tene utikalo kile muga ani duru samba fla ani mugan duru amunu sogole no malik na fon na show ani kile anga foli ba bela jele o bisimila malik na fon kon nana bamana ka kuna foni keneka kuna foni damne na jumadun utikalo kile mugan ani fla samba fla ani mugan duru médiateur de la république madame Sanogo Aminata Mali ale bola kata rapport annuel samba fla ani mugan sabaka do samba fla ani mugan nani gafo kato otingwa anga chama chafanga nyamokola général d'armée Assimi Goïta Kuluba palais konnana kene kulanya na mali noni anga premier ministre alene aga mawe fokata CCNT ale mama ani famille anga nyamoko chama ulukumbeni kene ko fotainka wala sa ka baloko dese ko kele ka bo anga jamana konna na famille anga chama chafanga nyamgo général d'armée Assimi Goïta ni ali bola ka blika josi kesenga ka baloko o ere koni klan jamana kono dun nyoko chakera kera ne ala jarabi jamana kono de munu soroni olu ere koni be baloko hami konna na o okum de la ameta tombuktu ka ulu feno utikalo kle muga ani flaka do utikalo kle muga ani sabara samba fla ani mugandru ministre commissaire à la sécurité alimentaire Radouana Aga Mohamed Ali aleni akamara bulu mafakata se femere kone seza commissariat à la sécurité alimentaire ali mawe fakata se pam ali mamani au programme alimentaire mondial o luere kone bola ka ukunda Tombouctou ali marabulu ka kata baloko o ere kone klan ala la jarabi mamunu soro Tombouctou ali marabulu kone na fakata se tawdeni ali konnama bara nunu ere kone lanyana mayala kabara ali o pamu kon ayra ka fo femere kone Tombouctou marabulu mawe ulu bola ka ton balo toni bafla ani konyo ko soro tawdeni ka ulu ere koni fene bola ka balo toni bafla o ere fene koni nyoko ko soro femi anga chama chafanga nyamko ayira ka foni wuli ka jon yere koni beke wala sa femi jamana kono dun ulu bese ka lafiya soro balo ko kun kan kula alisa ameto anga chama chafanga nyamoko aleka kuna fono konna na femi anga chama chafanga nyamoko général d'armée Assimi Goïta ayre kon bolaka aka dusuma kasifudi ko were kon taka anyashi gine maka sababu yake utikalo kile mugwa ani kele su samba fla ani mugwa nduru femi re kon nyangata do were waliala gine ali marabulu konna na kerenkere yala gine marabulu mbeno ni alebe wele ko mania ayra la ka fo uka terendo were kon église la ka sababu yake sanji yere kon noye ni marabulu ko fotan konna na mikela sababu ka to machama ulu bonena unina ka klaka mado jogi ka ubolle fam ko klaka ulu fene chen o okum de konnana anga chama chafanga nyamoko général d'armée Assimi Goïta ale bola ka dusuma ka sifuli ka klaka ka sanga fuli ko o ere konita kanya shigine ale jamana nyamoko yoro Mamadou Doumbouya ministri mini aleka bara beneno dine ko kunkan koma fokata se anga ladala ko kunkan koma ale bola ka communiquer bla kunu karido utikalo kile mugan ani nani samba fla ani mugan duru ayra ka fo femiere ko ne arabiul awali ude ni ale domba kalo ko o ere ko ni la anga jamana marabulu tan chamana kunu karido utikalo kile mugan ani nani samba fla ani mugan duru konnana o okum de la ayra ka fo femiere ko ne domba kalo o ere ko ni bina damne bitene utikalo kile mugan ani duru samba fla ani mugan duru konnana uka kuna fonna wa ira ka fo domba kerenkere ala manglude ale ere kon bina waliani ala juma lirana septembre kalo kile duru samba fla ani mugan duru konnana ayra la ka fo femi ere kon adewno o bolo dalino ka be ala musama septembre kalo kile ta ani kele samba fla ani mugan duru konnana ami ala dele ala ka ira anshimala amita anga jamana ale marabulu folola kai ka ulu feno ayra la ka fo doko kun temene fami kai marabulu mawi ulu yere koni tumbe jiko gele akonna na ko sebe ga alamsa don utikalo kle mugan ani kele samba fla ani mugan duru ayra la ka fo fami urubne na je o koni soro la kai marabulu konna na ka soro kle sabanyo ko yere koni o ke jiko gele yere konna fami u ka suma je pu mawi u ayra ka fo ni gele yere koni bolente foila u ka station ma kere kere ne ala ulu traitement ko ure koni kala sababu ka to kuni yere koni gele yu soronka ami wakati mina ina fo sisan no ayra la ka fo ji o ere kon be ka soro kai ali marabulu konnana
Amita buremo ame wakati mina ina fo sisan no kasanga ni samye ukom konna famia anga jamana marabulu chaman uluyere kwani bala ka samye jisoro ga airala ka fo ni wakati damado ina famia re kwani buremo ale yere kwani dine tigla mawi ulu bola ka wulika jos kisinga ka kle saba ala delika wala sa ubese ka samye ji o soro chugamina o okum de konna na airala ka fo arabadun utikalo klimu ka samba fla ani muganduru famia re kwani buremo marabulu mawi ulu yere kwani bola ka samye jisoro wa ira ka fo yere koni nanu feno ko yere koni kala nema bay umma ko ga ko ayere kon makololo fo ilase u ga marabulu konnama ameta nyoro ale ses kom menoni abibili ko abibu makuraka ayrala ka fo ale yere koni lakura yali o dayale di koni kela alamsado utikalo klimuga ani kele samba fla ani muganduru ka defa ko ota ka di u ka préfet centralement akene yere koni ko debayale no ko sebenu u ka autorité fo ka tase u ka nyema wero yere koni ma ses kom abibu makuraka ayre koni bola ka fen chama ko o yere koni soro mi metalike salle d'observation ayrala ka fo o yere koni flagla akonnana fokata se salle d'attente o fene flako o fene glana akonnana ani salle de soins ani femere koni toilette we fokata se angaruma ulu beglana akonnana ayra ka fona folum yere kon dulani ko da fesa abita ayra soro sefa war million wora ani konyo kokola ga ayra ka fona folum yere kon famba o yere kon bola asako ale yere kon ka jekulu ameta kuchala kasanga ni fedi vera ale kuna fono konna airala ka fo femire kone chela ka do ni ale be kuchala ni ale ka bara benunu kamara mafon ta ki kunda mauka soka kata shweni ke maufeno ka klatuguni ka bingan wale ka uta ka musola ko segere uire koni ka so konna ko femire kone ni chela kan yeka aire koni kumbala ka wale yake kuchala ale marabulu chamana mi ire koni kala sababu ka to mamunu ni aire koni wale ya ulu soronu ulu ire koni bola kata udama kashila kana tikila mafo o kera sababu ka to femi kuchala la kana tigila mo o bola ka tige dake ni ma ko fotan aleka ameta tomboktu ka ulu feno jumadun utikalo klemuka ani fla samba fla ani muganduru ayrala ka fo femire ko ne shifina ka do yo ulu bola ka nyagata ko o soro tomboktu ale marabulu konnana keran ala uka sigidam benoni ale bebele ko abaraju station ayrala ka fo femire ni shifina ka nonu ulu yere ko ni kunkulo fen senando ko ulu yere ko talaka ta u yere so do kono nu utalaka ta utike maka fena femire ko nu o ebingan wala tikla mo ka marama fen chojugo ko o yere ko ni kala sababu to ma kele nyoko ko shifina ka kele ko o yere koni bonena anina shifina ka demseni tonono ko ulu yere koni jogina ayrala ka fo ko wale yan yere koni kele fami kele ka chowini ulu bola ka ukunda yorinka ku o yere koni tala asoro ni mara ma fen chejugu yere koni dobeno fakata se marfata o yere koni nyoko koma ameta seku sigoro balanzando femire kone seku mabawe fakata se uga makoroma ulu bola ka faranyoko ngake sibrido utkalo klemuga ani sabasamba fla ani muganduru faranyoko kamini ore kone betalika ure kone ka sunchena kanyeshi anga chama chefangama airala ka fo ure kone bola kani la kuraya tuguni ku ka faranyoko ngake ka gira ka fo ure kone be anga chama chefanga nyama ko ko sebati ure kone seku ni dongo emiku ure kone be oira ukanyoko dalaje ure kone kela ure ka seku ali marabulu nana amita masina ka ulu feno utkalo kleta an wolo vlaga du utkalo kleta ani shegila samba fla ani muganduru ayrala ka fo famire ko ne ku de bi wolo vlo ulu yere ko ne ku doni no balo fon yere ko na mi metalika nyola fokata se maluma ani kaba ani famire ko ne sugure ani koko fokata se balo fen chamama kata o yere ko ndi masina ulu yere ko ne demba chamana ka sababu yake famire ko ne bamba ka chuye ni ulu yere ko ne ku kenenu ka ni ma ko fota no ko ulu yere privé ni fen ko fota no na ayrala ka fo yere konu bola kata balu ko du uma kalo dama donyo ko fam yere ko ne masina kan no were kon bala ka wele ko obla angala kana tikila man ngama wala sa ni ma ko fota no obiseka ambar ko bo kan chukamina foni kunchela ameta Nigeria femere ko ne Nigeria armée de l'air mawi olu bola ka kuna foni agence civil do ayrala ka fo bola ka Dakar ke bingan wale tikila ma bisaba ani duru nyoko kola wa ira ka fo ko ni bingan wale tikila manu u yere ko ne Nigeria ali ni Cameroun u frontière la nine kume dasike bi kuna fonna anga foli be ala me baga jakulu be la jere mali kono fo mali ko ka aw kan be shine ni ala manga joana